Balmao aya fo tare agressif Bamako minye sanayele kalanso ye sene bangamara aleni jegemo ni vétérinaire ka nga jamana kono a chien folo ni yo da le toy Bamako ka ofei école supérieure privée des sciences et techniques agricoles sotiba Bamako ya minye mama fa saka kalange sene kota nasra fe bagamara jegemo vétérinaire ani sene tasra bela jelen fe I wasado agressif la unuka système LMD ni mamba fait ka DIT ke sa ka nyesi reproduction animale incinération artificielle animalement ibe se ka taye munu fana ba fait ka licence ke en médecine vétérinaire ulu fana be se ka taye mi DIT reproduction animale aleni incinération artificielle animale o bela jele kalame ke agressif la Bamako togo sebe olu be damine mi ye novembre kalo tletanye katabla sa fomiye kalanta olo watula mamunu mana yen sugandi ikon ma do be wasa soro sabula miye bagamara jege mo kata se vétérinaire barawma o bela jeremeke togo seben sara osa olu ni togo seben go ni seben fefe kala ibe se ka weleli ke nega juru srala miye 74 98 74 47 74 98 74 47 miye agressif Bamako abe Bamako ka ofeya Krengrene yala sotiba esad malien ale kan dulati kere kenefe nautara e dongo do kaw bismillah ka nye Gilles Jean B Kone vétérinaire do wa minye kalanzo nye atige ale yere ayaw bolu jona sabula minye kalanyoro nye a kalanzo a hake o donendo ya sawka se ka o de on togo sebe jona u ka ke ama jigisigiye labbaik allahumma labbaik. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Festival Gilia de volaille, Nenia Tako Foloy, Kamamafon, Nyanama, Anou Oudjeni, Chiew, Kamiou, Pigeon, Lokulubao, Tongonou, Konosogontu, Dugu, Fatase Kai, Nan Wonoma. A Parabella Jelin, Labena, Association Tom Dollar, AMSTD, Ani Radio Kleduka, Barakanyuan Konala. Intako Foloy, avec Damne, Novam Kalot, Lemwani Woro, Kafuri, Atli Bisaba, Samba Fla, Ani Mwani Duru, Terrain Shaba, Ninfleni Lafiabu, Ayoromanja, Monima Kabral, Oerela. Aw muniye kamama fen marabagaw ye aw muniye kamama fen tobibagaw ana jenibagaw ye siejenaw na nyonaw aw kana sigi togoshila awe aw bolo fon lakodon kana aw togosebe di nyogon kumben bele bayna na ankoma festival Gilia de volaille ni aw mo be kuna funu ngorawla aye wele yike 76 42 42 02 walman 65 88
72 76 Placasma au Teremani Ayewili Jona kana ausgiro mamine ni festival Gria de Volaille Denfaya Minan Sigilimbe Tchebami Koro Oye Shaka Aliseni Kamaraye président délégation spéciale communicatif kono a Dembaya Mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Bedi Kunanji Mbadeu festival Gria de Volaille nabe kamama fon kofo ni atako foloi akona to tokoshila ningala kale awiye لبيك اللهم لبيك Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe auka hijini auka humura keka nya ale de do opana ni aube kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aube uka yoro nyini ufleni hippodrome yerela immeuble station soma yafula kulukoro sira dala opana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakawu alaka noya silame bela jeleyi innal hamda Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire nunu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative nunu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka nunu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi tilegan in na an bɛna jɛmukan min sigi ale tɔgɔ ye ko kɛnɛ kan. Bi ye sibiri ye novembre kalo tile 22 san 2025. Babu an b'a daminɛ ni premier ministre ale ka san 1 sɔrɔli ye min ye ministre ɲɛma jɔyɔrɔ o dila ale ma. Novembre kalo ale tile 21 san 2024 novembre kalo tile 21 san 2025 min ye général de division Ablaye Mayiga ye ale ye san 1 sɔrɔ premier ministre la Mali jamana kɔnɔ. Baara in a bɛ k'a kɛ nin waati in na ka kɛ ni mara kamabɔli o ministeriya jɔyɔrɔ fana bɛ a bolo. Ablaye Mayiga ka baaraw sa k'ale ni dana dara a kan. A yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ musaka min bɛ yen n'o bɛ di fanga ɲɛmaa ma n'i y'a sigiyɔrɔ kɛ 3 ye 2 ale kɔni jara o kɔ k'o di jamana ma. Jamanakuntigi bɛ ka musaka min don a ka ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ale fana y'a ka 2 fara o kan o ka se ka kɛ k'o dɛmɛ. Ablaye ka baaraw olu bɛ tali kɛ ni min ye jamanakuntigi ye sɛbɛn min d'a ma nanzarakan na n'u b'a fɔ ma ko lettre de cadrage o sigilen don taabolo 8 kan. Taabolo 8 minnu bɛ bi ni olu ye jamana yɛrɛ ŋunanfan belebelebaw ye. O taabolo 8 Ablaye y'o de yɛlɛma k'o kɛ gouvernement ka baarakɛminɛn ye a bɛ fɔ min ma ko péage san 2025 san 2026 o yɛrɛ taara di CNT maaw ma mai kalo ale tile 16 san 2025 ka kuma kɛ a kan ka jaabiliw kɛ a la ka sɔrɔ ka bɛn kɛ a ka CNT kɔnɔna na min ye mai kalo tile 19 san 2025 maa minnu bɛ yen n'o ye CNT conseil ye maa 128 olu sɔnna sɛbɛn in ma. Maa si tɛ yen min taara juguya la wa maa tɛ yen min y'i yɛrɛ minɛ. Sɛbɛn in a kuntilennaw n'a taabolo n'a baarakɛcogo a y'a to min ye fanga ɲɛmaa ye a y'i kari baara ka a nɔkɔrɔ bɛɛ lajɛlen nɔfɛ. Novembre kalo tile 28 san 2024 min ye premier ministre ye a ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ énergie de Mali la sabula ale nana sɔrɔ min ye courant tigɛ ko a birisa ɲaaminen don kosɛbɛ. Courant kun tɛ sɔrɔ. Courant sɔrɔ kun kɛra dibi feere an ma a waati la. Premier ministre a yɛrɛ tagako 2 kɛ yaasa sunkalo o bɛ se ka kɛ lafiya la cogo min. Maa caman y'a ye k'a fɔ o baara minnu kɛra premier ministre fɛ a y'a to ɲɛnabɔli caman sera ka ɲɛ sɔrɔ min ye courantko la. Baarakɛlaw, diinɛtigiw, kabilatigiw ni bɛrɛbɛrɛli tɔnw ka taa se fasodenw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma. A ye fara ɲɔgɔn kan fana kɛ ka olu bɛɛ lajɛlen lamɛn k'u hakilinaw sɔrɔ. Kunnafoni di ta na sira fɛ min ye premier ministre san 1 kɔnɔna na yaasa kunnafoni bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u ye baro sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka kunnafoni di kɛ cogo min na o baaraw kɛra. Min ye général de division Ablaye Mayiga ye san 1 kɔnɔna na fana a ka wulikajɔw bɛnna baara kɛrɛnkɛrɛnnenw ma. Lajɛ minnu ni o laɲiniw kɛra assise nationale CESA yaasa ka se ka baarabaw kɛ. Min ye san 1 kɔnɔna na fala ye premier ministre e ko a ma bɛn ni gɛlɛyaw ye wa kuranko gɛlɛya ji walankatali ka maaw kɔni bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔw tiɲɛ fala ye. Sɛnɛkɛla tɛ sɛnɛkɛla ye dugukɔnɔmaa tɛ dugukɔnɔmaa ye fo kalanda yɛrɛ bɔra a dɔgɔkɔrɔ san 2024 min ye Ablaye ye tajiko gɛlɛya fana nana ka na i bala o ko la. Nin waati in na sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don a bolo o ye subahana mansinw ko ka olu don ba la. Baara ka se ka kɛ n'o ye saraliw ka kɛ ni o ye ka kɛ ni jamanakuntigi ale ka laseli ye min kɛra Sikasokaw fɛ yen. Bi na min ye nin baara ninnu ye
olu de bolodalen do min ye premier ministre ale bolo hukumu kelen fana kɔnɔna na sa min ye dugutigiw ni kabilatigiw ka tɔn ye o ta ko fɔlɔ olu baaraw bɛɛ lajɛlen olu kalamutira ka kɛ ni ale ka waleyaw ye min ye baara in ye fala ye a y'a to fana premier ministre a ka se ka nɔnfɔn caman bɔ sabula ni waati laban in na kow ma nɔgɔn kosɛbɛ o la sa a ka taa ni ka segin n'a ka wulikajɔw kɔnɔna na kuranko seko ni dɔnko tigilamaw ka taa se maakɔrɔw tɔbɔtɔli ma min ye dugudentɔw ye ka se ka olu lasigi ka kumaw fɛ baaraw bɛ se ka taa sira minnu fɛ min ye jamanaw ko taa na sira fɛ fana min ye ISCO hukumu kɔnɔna na premier ministre a taara taama caman na fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Nizɛrikaw fɛ yen a ye taama kɛ yen Mali kɔ kan fana a taara yɔrɔ caman na hali ni waati laban in na min ye IS ale tɔgɔla bolola baarakɛlaw ka baara fɔlɔ minnu sigira sen kan a yer'o la Bamex o tako fɔlɔ a yer'o fana kɛnɛ kan ani jamanaw cɛsira ɲɛnama hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigira sen kan yaasa ka se ka baaraw sigi sen kan o la sa calatigɛ jɛkulu ni baarakɛjɛkulu min b'an bolo diɲɛ segin naani tɔ la premier ministre a nalen baara ta a n'olu caman ye ɲɔgɔn ye baara ninnu caman u sigira sen kan yaasa ka se ka baarakɛminɛnw k'olu sɔrɔ kuntilenna min b'a la k'olu da bɛɛ lajɛlen tulo kan ISCO bankun ka sa a n'a jɛɲɔgɔn n'o ye Burukinakaw ta ye ani Nizɛrikaw ta ye u jɛra ka baara belebelebaw caman boloda min ye Gana yɛrɛ sen yera a dɔw la yaasa ka se ka sinsinni kɛ premier ministre a ka baara tali ni sancɛ fala ye fɛɛrɛ kɛnɛbaw diɲɛ seleke naani tɔra a taara ye naani na min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevikaw fɛ Espagne Osaka Expo 2025 ye Japonkaw fɛ yen min ye jamana minnu bɛ n'olu kɔni ni kwaji t'u bolo olu tɔgɔla baro sigi min kɛra Turki misankaw fɛ Irisila a taar'o kɛnɛ kan diɲɛ seleke naani yɛrɛ tɔnba o ka lajɛ 80 na a taar'o tɔgɔ kan min ye New Yorkkaw fɛ yen ale de kumana IS a jamana saba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye premier ministre ye fasodenw ka tɔnw dugudentɔnw ale ni baara minnu kalifara la o ka se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na a ka taa ni ka segin fana cayara marabolow kɔnɔna na fala ye Segukaw fɛ yen a ye yen don a jɔ Segu yɛrɛ kɔnɔna na a ye Kɔnɔbugu don a jɔ ka Ɲɔnɔnkaw ka t'olu fɛ Ndenbugu ka taa ye Tumbutukaw olu fana y'a ye ani Joyila ni Masigiw bɛɛ lajɛlen min ye baaraw bolodaliko hukumu kɔnɔna na sa Ndenbugukaw fɛ yen foro baara dɔ ani Allemagne kan ka u kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'o kurubo karili baaraw fana kɛ baara belebeleba minnu bɛ yiriwaliko ta nasira ka taa se kɔɔri ko ma Joyilakaw fɛ a taara ɲɛdaw kan Général de division Abdoulaye Mayiga san fɔlɔ in kɔni n'o ye a sigilen ye fanga golo ka fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre ɲɛmaaya la a ye lakanako kuma fɔ min ye ani jamanaw ni ɲɔgɔn cɛw ani jamana minnu bɛ baara kɛ olu fana n'u bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min min ye général ye fala ye a yɛrɛ ka maaw n'o ye a ka baarakɛyɔrɔ maaw ye n'olu ye kunnafonidiko kunna u ye jaci an ma ka kɛ ni a ka san kelen sɔrɔli ye cɛ tɔgɔ di Janjo Masa ale fana bɛ primature la ye ale kumakan o b'a kɔrɔ ni novembre kalo tile 21 san 2025 o bɛ kɛ Mali ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Mayiga sigili kana ministre ɲɛmaya la o san kelen dafa ye sabu a kun ye ministre ɲɛma nɔna bila kalo damadɔ kɔnɔ a sigilen ministre ɲɛmaya la o ma mɛn a y'a ka gouvernement sigi ka fara o ka ministre do min ɲɛsinen do jamana kɔnɔna koɲɛw ani mara cɛmabɔli ma ani gouvernement ka kuma lase la tile 365 kɔfɛ dakunba jumɛnw bɛ se ka to maaw hakili la ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Mayiga ka ɲɛmaya kɔnɔ kabini a sigira ministre ɲɛmaya la kow taara teliya la a sigira min nɔna o ye baaraw latɛmɛ a ma teliya la a ye lajɛw kɛ joona ni ani a baara kɛɲɔgɔn suruw ye o tɛmɛnen conseil des ministres fana kɛra min ɲɛmaya kun bɛ Mali furanjɛla fanga ɲɛma bolo ministre ɲɛma sɔrɔla ka a ka laseliw kɛ ka ɲɛsin jamana denw ma min sen fɛ ni ministre ɲɛma kura da sera a ka baara bolodalen baw ma minnu ni olu bɛɛ lajɛlen hakilina tara jamana ɲɛma ye gafe min ci a ma o kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma ko lettre de cadrage o gafe min ni jamana ɲɛma ye o ci ministre ɲɛma ma o sigilen do dakunba 8 de kan o dakunba fɔlɔ o ye kana sabatili ye jamana kɔnɔ ka fara o ka yɛlɛma minnu hakilina tara ni o baaraw daminɛna tɛmɛ ka kɛ ni olu ye kɛrɛnkɛrɛnnena sariyako bunakun kan ani yuruguyurugu kɛlɛli dakunba filanan u bɛ ɲɛsin yɛlɛma minnu hakilina tara ka ɲɛsin politiko ani jamana cakɛdaw ma ale bɛ ka tɛmɛ ni o yɛlɛma kelenw ye
dakunba sabana bɛ ɲɛsin jamanadenw mago ɲɛ fɛnw u bɛ se ka bila u ka bolo ka cogo min ani ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa jamanadenw mago ɲɛ fɛnw bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la jamana kɔnɔ ani jamana ka sɔrɔ yakubayali. dakunba 4nan u bɛ ɲɛsin kɛnɛya ani ɲɛta sabatili la jamana kɔnɔ. dakunba 5nan bɛ ɲɛsin jamana kalanko yiriwali baara dili jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnena denmisɛnw. dakunba 6nan bɛ ɲɛsin basigi sabatili la jamana kɔnɔ. dakunba 7nan o ye jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ siraw bɛ se ka sinsin cogo min kɛrɛnkɛrɛnnena Mali ni a baarakɛɲɔgɔnw minnu bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ani Mali ka kelenya bato ani kɔka malidenw ka lakana sabatili AES ka laɲiniw ni a kungilennaw sabatili ma. dakunba 8nan o ye ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa ka kalataw labɛn jamana kɔnɔ kalata min bɛ kɛ jɛya ni basigi kɔnɔ ni o bɛ bɛn furanjɛla fanga banni ma. o gafe min ni jamana ɲɛma ye a ci minisiri ɲɛma ma ni o ye lettre de cadrage ye minisiri ɲɛma ka saa baaraw sinsinlen de do o kan a bɛ fɔ min ma ko gouvernement ka plan d'action san 2025 ani 26 ta ni CNT maw ye u ka yamaruya di o kan. Général de division Abdoulaye Maïga nani Mali ministri ɲɛmaya la o bɛna waati ma waati minnu ni o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw fanga ka bon jamana kɔnɔ. o de kama a y'a bolo don baaraw la teliya la k'a ɲɛsin o dakun telimaw ma. o dakun telima dɔ kun ye kuranko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ. kabini a nana ministri ɲɛmaya la a ye lajɛw kɛ teliya la a wulila ka kunda EDM jaba la ka siɲɛ 2 taama minnu senfɛ ni ani maa caman sigira ka kuma maa fɛn o fɛn ni olu da bɛ kuranko la yaasa jamanadenw bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min o jaabi kɛra ni caman farali ye jamanadenw ka kuran sɔrɔta hakɛ kan sunkalo kɔnɔ. o wulikajɔ kelenw tora senna ministri ɲɛma fɛ yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min. ministri ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ye a ɲɛsin dakunba wɛrɛ ma ni o dɔ ye tajiko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ. ka kɛɲɛ ni o gɛlɛya ninnu ye a ye wulikajɔ caman kɛ ani ka lajɛ caman kɛ ani a ka ministri sow ni ɲɔgɔn cɛ ani maa minnu ni olu bolo bɛ a baara la yaasa ɲɔgɔn fɛ u bɛ se ka jɛ ka fɛɛrɛw ta ka ɲɛsin fura sɔrɔli la o gɛlɛya ninnu na. ministri ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ka baara kɛcogo ɲuman dɔ fana ye gɛlɛyaw ɲɛsigili an'u kunbɛli ye. o de kama kulu dɔ sigira sen kan yaasa ji ka cɛnniw ka se ka o ka saraw kunbɛn ni a bɛ fɔ o kulu ma ko SECOJEC ni olu ka baara ye gɛlɛya ni kasara fɛn fɛn bɛ se ka na jamana kɔnɔ ka olu ɲɛbila. o de kama wulikajɔ caman kɛra ka jiboli siraw labɔ ni olu jaabi kɛra ji ka kasara kunbɛli ye san tɛmɛnen na jamana fan caman fɛ. ministri ɲɛma ka baaraw kɔnɔ a ka wulikajɔ dɔ fana kɛra ka wuli ka se jamanadenw ma u sigiyɔrɔw la jamana ɲɛma tɔgɔ la. o wulikajɔ ye a se jamana fan caman fɛ k'a daminɛ Segu ka se Marakakungo, Ɲɔnɔ, Ndebugu, Joyila, Kucala, San ani Tɔnbɔkutu. ministri ɲɛma ka taama senfɛ ka taa nin yɔrɔ ninnu kelen-kelenna bɛɛ la a ye yɔrɔ caman kurunbokari yɔrɔ minnu ɲɛsinen don farikolo ɲɛnajɛ yakubayali ma. ka fara o kan a ye baara caman nu don ni o ye ɲɛtaa sabatili baara bolo ye ni o ye porojɛw ye ni sigida ninnu kɔnɔ. wa a taara yɔrɔ yɔrɔ ministri ɲɛma ni o yɔrɔ sigida maaw sigira ka kuma yaasa ka u ka gɛlɛyaw dɔn. jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ siraw hukumu kɔnɔna na ministri ɲɛma ye maa caman bisimila Bamako ya kɛrɛnkɛrɛnnena Niger ani Burkina Faso ministri ɲɛma yaasa Mali ni o jamana kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ siraw bɛ se ka yakubaya cogo min ani ka ɲɛsin AES ka ɲɛta a n'a kungilennaw sabatili ma. o wulikajɔ kelenw kɔnɔ général de division Abdoulaye Maïga ye taama kɛ ka taa Ɲamɛ ani Accra. o taama ninnu kelen-kelenna bɛɛ senfɛ a taara ni Mali furanjɛla fanga ɲɛma ka cikan ye ka taa lase o jamana ɲɛmaw ma Niger ani Ghana. min ye diɲɛ fan wɛrɛw ye ministri ɲɛma taara Nations Unies ka lajɛba min kɛra ɲɛta sabatili ka CV Espagne jamana kan a yera o tako 4 n'a kɛnɛ kan. kɛnɛba min fana sigira Japon ni a bɛ fɔ a ma ko Expo Osaka o san 2025 ta a yera o kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la ani diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnlenw ka tɔnba Nations Unies ka lajɛba min ni o kɛra ɲɛta sabatili ka ɲɛsin jamanaw ma minnu tɛ kɔgɔjida la ni o kɛra Awaza Turkmenistan jamana kan a yira o fana kɛnɛ kan.
o bɛɛ tɛmɛnen kɔ Nations Unies ka lajɛba bi8 New York États-Unis jamana kan a yira o fana kɛnɛ kan ni taama ninnu kelenkelenna bɛɛ senfɛ a kumana AES jamanaw ani Mali furanjɛla fanga ɲɛma tɔgɔ la. Ka kɛɲɛ ni jamana bayɛlɛmani ye ka ɲɛsin ɲɛta sabatili ma, minisiri ɲɛma ye wulikajɔ caaman kɛ yaasa jamana furuba cakɛdaw be se ka sanga diɲɛ taabolo fɛɛrɛ kuraw ma cogo min kɛrɛnkɛrɛnnena a be fɔ min ma ko digitalisation ni o ye jamana ɲɛma ka hakilinaw ye. O hukumu kɔnɔna na baara caaman kɛra yaasa jamana ka furuba cakɛdaw musaka minnu be sara ye olu ka sara kunnafonidi fɛɛrɛ kuraw sira fɛ. O bɛɛ kɔfɛ ka kɛɲɛ ni kunnafoni jugu minnu bɛ ka di Mali ka diɲɛ fan wɛrɛw fɛ, minisiri ɲɛma ye wulikajɔ caaman ani ka fɛɛrɛw bila sen kan, fɛɛrɛ minnu ni jaabi ɲuman bɔra olu la. O de kama a ye kɛnɛw sigi minnu be ɲɛsin ka kalan kɛ ka ɲɛsin gouvernement maaw ma kunnafonidi hukumu kɔnɔ. Kɔsa in na fana kɛnɛba dɔ sigira Mali kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ Mali tɛ jamana datugulen ka ɲɛsin kana sabatili ma ni a be fɔ ma ko BAMEX o san 2025 ta. Minisiri ɲɛma ka baara kɛcogo fɛɛrɛ dɔ fana ɲɛ sigi ka kuma ɲɔɲɔ ye. O de kama ani a ka gouvernement be wuli ka jɔ kɛ waati bɛɛ yaasa ka jamanadenw lamɛn. Ka fara o kan a ye lajɛw hakilina ta min bi kɛ ni kɛnyɛrɛ cakɛdaw ye ni a be fɔ ma ko secteur privé waati bɛɛ yaasa an'u ka hakili falenfalen kɛ u ka gwɛlɛyaw kan an'u kan ka jɛ ka fɛɛrɛ minnu ta ɲɔgɔn fɛ. Yaasa ka dɛmɛ lase jamanadenw ma, Général de division Abdoulaye Maïga ni o dakun jumɛn na kalo 6 fɔlɔ tɛmɛnen kɔnɔ. Baara caaman kɛra ani baara caaman kɛli bɛ sen na. Misalila ka kɛɲɛ ni kana sabatili ye jamana kɔnɔ, wulikajɔ ani fɛɛrɛ caaman kɛra o hukumu kɔnɔna na ni kana tigilamaw dagayɔrɔ jɔli ye jamana fan caaman fɛ ni o ye kan militɛriw ye, k'a daminɛ Buguni, Kucala, Jema ani Kita. Ka fara o kan kɛlɛ bolofara min n'a be fɔ ma ko opération dugukolo ko o baaraw bɛ senna hali bi min kun ye kana sabatili ye jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ ani kɛrɛnkɛrɛnnena jamana cakɛdaw be se ka segi cogo min ka taa u sigiyɔrɔw la jamanadenw kɛrɛfɛ. Ka kɛɲɛ ni yɛlɛma minnu hakilina tara ka ɲɛsin politiko ani cakɛda kow ma, baara caaman fana kɛra o hukumu kɔnɔna na. Fɛɛrɛw tara ka cakɛdaw sigi sen kan minnu ɲɛsinen don yuruguyurugu kɛlɛli ma jamana kɔnɔ. Jamanadenw mago be se daduni fɛ kunfɔlɔ minnu ma o hukumu kɔnɔna na, gouvernement wulikajɔ ani fɛɛrɛ caaman kɛ yaasa fɛn kana fara feerefɛnw sɔngɔ kan, sɔngɔw ka to u cogo la. Ni ta kɛra ɲɛfɛ dɔɔni, gouvernement ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma ni nɔgɔ ye. O hukumu kɔnɔna na, nɔgɔ ni o ye engrais ye, o tɔni 95 ni 437 o tilara sɛnɛkɛla ma 151 ani 649 ni ɲɔgɔn cɛ. Ka fara o kan gouvernement ye bagan 1,379,900 ani 743 olu sɔgɔ. Ka fara o kan denmisɛnnin minnu tilara kalan na ni a be fɔ u ma ko jeune diplômés o ma 6,200 bɔɲɔngo olu bilara baara dege kalanw na. Kɛnɛyako bunakun kan gouvernement ye wulikajɔ caaman kɛ ka jateminɛ kɛ dadunifɛnw ka olu kɔlɔsi ani furaw. O hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ caaman tara yaasa fura minnu be don jamana kɔnɔ ka olu kɔlɔsi, ka dadunifɛnw kɔlɔsi fɔɔ ka se minfɛnw ma ni o ye boisson ye yaasa o jugumanw kana don jamana kɔnɔ ka bila jamanadenw ka bolo kan. Kalanko bunakun kan gouvernement ye wulikajɔ caaman fana kɛ o hukumu kɔnɔ. Kalandenw ka dumunikɛyɔrɔ a be fɔ min ma ko kantine kɛrɛnkɛrɛnnena minnu sigilen don yɔrɔ la yɔrɔ minnu ni gwɛlɛya bɛ o yɔrɔ kofɔlenw na. Gouvernement ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin o kantine 2,225 bɔɲɔngo ma minnu bɛ yɔrɔ la gwɛlɛya fanga ka bon yɔrɔ minnu na. O tɛmɛnen kɔ kalan karamɔgɔ minnu ni a be fɔ olu ma ko enseignant contractuel kɛrɛnkɛrɛnnena minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ ma kana ma sabati yɔrɔ minnu na kosɛbɛ, gouvernement ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin o ma 815 ma ni o ye subvention ye. Yaasa bɛɛ ni kelenya ni basigi be se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min, gouvernement ye fɛɛrɛ caaman bila sen kan min be kɛ sababu ye ka se ka kumaɲɔgɔnya sabati diinɛmaw ani an ka laadala ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ min be kɛ sababu ye basigi ka sabati jamana kɔnɔ. O de hukumu kɔnɔna na gouvernement ye wulikajɔ ani fɛɛrɛ caaman bila sen kan min be kɛ sababu ye ka bɛɛ ni kelenya ani basigi sabati jamana kɔnɔ ani sigi ɲɔgɔn fɛ sabatiliko ɲuman.
o tɛmɛnen kɔ denmisɛnw ka yɛrɛdi baara hukumu kɔnɔna n'a bɛ fɔ a ma ko volontaires o maa 20 bɔɲɔgɔnko senna ninnu bɛɛ lajɛlen bi don gouvernement ye baara min boloda n'a bɛ fɔ a ma ko mali kura ɲɛta sira ka bɛn san 2063 ma a bɛɛ lajɛlen bi don hukumu kɔnɔna na ani fɛɛrɛ wɛrɛ min talen don gouvernement fɛ ka ɲɛsin ɲɛta sabatili ma ka bɔ san 2024 ka se san 2033 ma ni o ye dakun ye minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ mali jamana ɲɛmaa bolo ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye. San kelen kɔfɛ san kelen min kɛra jamanadenw lamɛnni gɛlɛyaw ɲɛsigili ani u kunbɛli ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw tali ani u donni a ka gouvernement kɔrɔ général de division Abdoulaye Maïga ye wulikajɔ ani cɛsiri caman kɛ ka ɲɛsin jamana ka ɲɛta sabatili ma ani sira caman fɛ kana ni basigi sabatili jamana kɔnɔ politiko bunakun kan ani cakɛdako bunakun kan ani kɛrɛnkɛrɛnnena sigi ka kumaɲɔgɔnya bɛ se ka sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min fɔɔ ka se jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sira jɛyali ma. Premier ministre ni y'ale ka san kelen sɔrɔli ye n bɛ dugawu kɛ ala ka san wɛrɛw fana yira anw ni ale bɛɛ lajɛlen na. Fala ye tajiko ta na sira fɛ bi ni ala sɔnna a ma Niger tun ye layidu ta ko a bɛ taji min di Mali ma n'o ye 3 ye citerne 80 olu bɛ kunbɛn bi Bamakɔ kɔnɔna na yan OMAP la n'o ye jɛkulu baarakɛ yɔrɔ min bɛnnen don an ka tajiko ɲɛnabɔli ma. Citerne 80 bɛɛ lajɛlen kɔni u donna Sikasokaw fɛ Sikaso kɔni u bɔra yen u sera Bamakɔ nin waati na u bɛ k'u kunda Bamakɔ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka u ɲuman se baara ale bɛna kɛ OMAP kɔnɔna na minisiri dɔw kan ka kɛ a ko kɛnɛ kan ka taa taji ninnu k'u kunbɛn ale tajiko kolo in hukumu kɔnɔna na fala ye sɛnɛkɛlaw olu ko sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ k'a daminɛ Segu mara la n'a ye jɛ i bɛ se ka Fana yɛrɛ fara ka Joyila mara ka taa sa minnu bɛ bi n'olu ka suman kɔni bɛ forow la u ko ko ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ u bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na ka se ka suman tigɛ Segu b'a la cogo min Kucala b'a la ten Moti Sanbila ka taa se fo Yuwaru ni Tɛnɛnkun bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ma sɛnɛkɛla minnu bɛ yen k'u mago bɛ taji la yaasa ka se ka u ka baara ninnu kɛ n'o tɛ min ye sɛnɛfɛnw ye fala ye malo a laban sɔngɔ bɛ sɔn ka yɛlɛ Bamakɔ don nataw kɔnɔna na ni nin baara ninnu ma kɛ hukumu kelen kɔnɔna na n'u ye taji diko ye bɛnkan sɛbɛn sɔrɔla Mali gouvernement ale ni taji feere jɛkulu 2 min bɛ an fɛ yan a fɔlɔ n'o ye groupement malien des professionnels du pétrole ye ale ni groupement professionnel des pétroliers fala ye kunungo u ni gouvernement u tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna minisiri min bɛ jagoko kunna o ka baarakɛyɔrɔ la bɛnkan in a bɛ min ye taji citerne donni n'o ye a camion donni ye a baara kɛli douanelakaw fɛ ka bɔ tile 3 la k'a kɛ tile 1 ye o waati in kɔnɔna na sa min ye douanelakaw ye olu yɛrɛ kɛlen ka wulikajɔ boloda yaasa sɛbɛn bɛ se ka sɔrɔ cogo min nin waleya in kɛkun yɛrɛ ye min ye aranjanba minnu bɛ bi n'olu bɛ station dalalaw la k'olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min na laɲini y'o ye min ye bɛnkan in ye a bɛna n'a to jamana yɛrɛ fana ka fɛɛrɛ sigi sen kan joona taji a nali ni a lasagoli a n'a baara hukumu kɔnɔna na ka se k'o kɛ minisiri n'o ye Musa Alassane Jalo Musa Galabu ale ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na Mali gouvernement ale tɔgɔ la jɛkulu 2 minnu bɛ sa n'o ye taji feerelaw ka tɔn ye fala ye a ɲɛmaa 2 bɛɛ lajɛlen n'o ye GMPP ale ni GPP olu bɛɛ lajɛlen fana y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na baara in bɛ tali kɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a jira k'a fɔ nin waati laban in na tajitigiw y'a jira ko n'olu donna douanelakaw fɛ yen fala ye k'a bɛ kɛ i n'a fɔ ɲinɛ kɛra olu kɔ o la sa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don premier ministre yɛrɛ naga kɔrɔ ka ɲɛsin waati gɛlɛmanw ko ma olu ye laɲini kɛ sa ko k'a kɛ tile 1 ye nka tile 1 fala ye bɛnkan ye o min fɔ n'o tile 1 fana dafara k'a sɔrɔ maa min ta ye taji ye i ma se ka a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dafa gouvernement bɛ taji ta k'a feere k'i ka tɔnɔ i ka musaka d'i ma min ye a baara tɔw u bɛnna olu fana kɛcogo kan yaasa min ye taji kɔni balalen kana to douane kɔnɔna na Bamakɔ yan kuma ta a bɛ ka se ka ladon gouvernement ye layidu ta fana bɛnkan in kɔnɔna na ale ni bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi direction nationale de
général de commerce et de la concurrence ani douane direction kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ tajiko kunna douane na fala ye olu k'u wasa don o baara la ani taji dicogo ɲuman o fana kɛrɛfɛ tuguni min ye groupement ninnu ye fala ye olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu baara bɛɛ lajɛlen kɛ u ka yɛrɛ kofɔ baaraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka taxi kow ye ka taa se u ka tɔndenw la faamuyali ma baara in kan u bɛna n'o bɛɛ lajɛlen fɔ kuma tɛ protocole min n'o sɔrɔlen filɛ nin ye gouvernement fana ko sa ale bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa sɛbɛnko in min fɔra tile 40 a baaraw ka kɛ o kɔnɔna fala ye sabula a yira k'a fɔ ko min ye yɛrɛ ko fɔ bɛna ni taji ye k'a daminɛ la fo ka se taji seli ma a baara bɛɛ lajɛlen tile 40 ko don ko ka o fana don bɛrɛ la min ye baaraw ye sa hakɛw kɔnɔna na ani lakana ko gouvernement ko ale b'o ta ba la yaasa min ye maaw bɛ se ka lafiya cogo min na taji ko ta nasira fɛ minisiri min bɛ bolimafɛnko kunna n'o ye minisiri Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la fala ye ale bɛ wɔlɔfɔw fɛ taama la nin kalo in tile 17 ka taa se tile 21 ma Madina a n'a ka minisiriso maa mafalenw minnu bɛ bolimafɛnko kunna an ka jamana kɔnɔ ani sɔrɔ yakubayabaw u y'u kunda wɔlɔfɔw fɛ kan n'o ye Dakar ye kɛnɛ ka ye sa u ka taama sen fɛ a bɔɲɔgɔnko min bɛ Dakarikaw fɛ n'o ɲɛsinnen don u ka jagokow ma an'u ka feerefɛnkow ma an'olu ye ɲɔgɔn ye fala ye k'an ka minɛn tonnen do ye bi ni maa ka minɛn bɛ Dakar port la Mali ta ka ca n'a bɛɛ lajɛlen ye o la sa wɔlɔfɔw ka minisiri min bɛ jɛgɛmɔni sɔrɔ ani kwajiko kunna n'o ye Dr Fatou Diouf ye ale ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ale y'a bisimila Madina ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ min ye Fatou Diouf ye ale fana ye hakilila jigi kɛ k'a yira k'a fɔ Mali ni Senegal wa fala ye ko an kɔni taala de ye ɲɔgɔn ye tariku y'o kɛ babu y'o kɛ o kɛra sira caman fɛ wa min ye nanzaraw ye olu de kɔnɔna ka na dancɛ dɔ ani ɲɔgɔn cɛ ka kɛ n'o o sigi min bɛ sen na depuis diɲɛ bisimila ye Mali yɛrɛ kɔni ka baarabaw n'a ka jagominɛw caman a bɛ tɛmɛ Senegalikaw olu de fɛ yen o hukumu kɔnɔna sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ yaasa min ye an ka minɛn minnu tolen don Dakar port la fala ye u bɛ se ka bɔ cogo min joona joona ka se ka place bila ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ jago kɛtɔ hukumu kɔnɔna Senegalikaw y'o ɲini bi na min ye minɛn min ma anw bolo n'o ye conteneur fala ye 2,400 o de ye Mali ta ye o bɛ Dakar port kɔnɔna na ye jamana fila in y'a yira sa ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲini joona dɔ bɛ se ka bɔ o minɛn ninnu na cogo min Madina ka kuma daminɛ na a fana ye foli ni tali kɛ ka ɲɛsin wɔlɔfɔw ma u ka bisimilako ɲuman na sabula k'an fila kɔni jamana fila in taala ye kelen ye min ye seko ni dɔnko ta nasiraw do tabiyako ta nasiraw do du ani sokɔnɔmaw fala ye ko min ye jamanaden ninnu ye u bɛɛ lajɛlen bɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ wa ko anw bɔ man di ɲɔgɔn na Madina ko fana ko 100 sarala fala ye Mali minɛn min bɛna ka bɔ kɔ ka 60 bɛ tɛmɛ wɔlɔfɔw fɛ yen o la sa ka bɔ Dakar ka na Bamako fala ye k'a baara a ma nɔgɔn nin waati in na sira yɛrɛ o ye kataba 4 ye basigibaliya o fana bɛ yen nka wɔlɔfɔw ye makotoni min kɛ ka muɲuni min kɛ ka se nin waati ma o b'a to Mali ka wuli ka jɔ kɛ Madina ye tasibila kɛ ka ɲɛsin chauffeur ma ka ɲɛsin juraw ma min y'an ka jagokɛlabaw minnu bɛ bi n'u bɛ nin sira in ka fala ye an minnu bɛ n'u ye degun sɔrɔ nin ko in na k'olu bɛɛ lajɛlen fo min ye babu in kɛnɛ ka sa jamanakuntigi Asimi ani Basiru Jomayi Jakari Faye ye olu fana ka foli yera ko la koyi Madina min ye Basiru Jomayi Jakari Faye ye fala ye a y'a bisimila fana n'Ala sɔnna ma sini min sɔrɔ olu la ana o da maaw olu tulo ka bɛ se k'o faamuya cogo min na passeport ko ta nasira la fala ye passeport IS ale dilanni baaraw ni Ala sɔnna ma minisiri min bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna n'o ye général Dawudu Ali Mohamedi ni ye ale ko k'a da duguden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko baara bɛna daminɛ kura ye min ye service premium ye e-passeport IS ntɛnɛn nata fala ye nɛgɛ kanɲɛ 7 miniti 30 cɔyi maa mago b'i ka passeport la i ka wuli ka jɔ kɛ minisiri Dawudu ko k'a b'a da maliden bɛɛ tulo kan minnu bɛ tunga la ani minnu bɛ Mali kɔnɔ fala ye ko baaraw bɛ sen na tungarangaw ta kɔni ko fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ joona yaasa min ye passeport ninnu ye a bɛ se ka dilan k'u to u sigiyɔrɔw la ye min ye an ka mission diplomatique ni consulaire ye n'o ye consulaw ye ko baara min na se ka kɛ o cogoya la o la cogo min na minisiri ko bɛɛ lajɛlen ka o faamu ko fana baaraw bɛ sen na o labɛnw bɛ sen na fala ye minisiri bɛ jamana kɔnɔ lakana kunna k'a bɛ malidenw fo u ka faamuyaliko ɲuman an'u ka muɲu na ka kɛ ni nin waati min ye waati min na ni baara kun dulonnen don ko wa ko nin y'a daminɛtɔ ye fala ye ntɛnɛn don ni maa kɔni bɛ Bamakɔ yan
a y'a senfa joona a ka taa nin papiye in ale ɲini ni baaraw kɛ minisiri ko k'a b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ u ka faamuyali kɛ nin ko in na u ka fasoden ɲuman hakilina an'u ka ko faamuya cogo la k'a b'u fo la wa min ye baara ye nin y'a daminɛlen ka secrétaire général n'o ye Umaru Sogoba ye ale de ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn in na kanam ale tun bɛ baara la fala ye san o san i b'a dɔn k'a fɔ min ye baarakɛyɔrɔba ninnu ye o bɛ sigi dɔ kɛ ko conseil d'administration musaka min donna baara minnu kan ka boloda dunanjigiso dɔ kanamu y'a ka baara k'o kɔnɔna na nin kalo in tile 20 u yɛrɛ ye ja min caman n'o ye kanamu kunnafonidilaw ye an ka taa an k'o filɛ. Amo sirandala kolo sirandala kolo ye kolo hakolo sirandala kolo nitato imimi inato ibimi ninato imimi itato ibimi iseyinto ibimi ninato ibimi. Année 2024 baraba minnu kɔrɔ a kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ vraiment baara caman kɛra avancé caman kɛra olu la an y'a ye k'a fɔ an ye mɔgɔ caman ta tuguni asuru jara a bɛ f'o ma ko immatriculation plus de 100 000 o farala kan o bɛ yen filanan fana an ka asuru kan ka taa baara kɛ dɔgɔtɔrɔso minnu na olu fana caman fana kɛra ɲina an b'a fɔ o ma ko conventionnement et o conventionnement an y'o olu kɛ ka taa fo an ka dɔgɔtɔrɔso misɛnninw na CSCOM na surtout an ɲina an ye an banban CSCOM kan kosɛbɛ pour que olu bɛ se ka an ka assurew ta en charge parce que assuré an ka baara an ka laɲini ye mun ye pour que an ka assurew kan ka se ka an m'u bénéficier sur toute l'étendue du territoire u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ parce que assuré don kan ka se ka taa dɔgɔtɔrɔso de la dɔgɔtɔrɔso min bɛ se k'u ka bana furakɛ cogo min na donc ça c'est très important. Donc o la an y'o fɛn kosɛbɛ o la fana an ye 2024 an ye baara kɛ fɛn kuraw caman sɔrɔ ko kun ye min ye pour que an bɛ se ka taa an b'a fɔ min ma ko digitalisation fɛn caman ka se ka kɛ mansin ni fɛnw na papier ko nɔgɔya dɔɔni o de kana man ka passer bulu fɛ ka caya bɛɛ kɛ kun ye mun ye o bɛɛ kun ye pour que an bɛ se ka an ka baara sigi cogo min na pour que an ka assurew bɛ se ka soins de qualité sɔrɔ cogo min na. O b'a la o la fana o b'an permettre fana ka sonyɛli caman bɔ sonyɛli la ka sonyɛli maîtriser dɔɔni parce que a yɛrɛ b'a dɔn a b'a dɔn ne b'a dɔn sonyɛli min bɛ kɛ an b'o la bɛɛ b'a dɔn an tɛna an da don bɛɛ la k'an b'o bɛɛ sɛbɛn sonyɛli modèle bɛɛ bɛ yen mais o mansin ninnu b'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka sonyɛli basigi cogo min na. An bɛ ka taa secteur informel la. Secteur informel a b'a k'a fɔ an m'o ye minnu bɛ sara sɔrɔ min bɛ fɛn mais secteur informel c'est très important o de to ɲina an ye baara caman kɛ avec le monde agricole sɛnɛkɛlaw an ye baara caman kɛ fana avec les artisans chambre de métier mɔgɔw an ye ani chauffeurs fana ye baara kɛ donc maintenant olu organiser pour que olu fana bɛ se ka ta an b'o la cogo min na parce que an kana dogo ɲɔgɔn na hali état généraux de la santé la a kuma fɔra et filanan les plus hautes autorités et k'a daminɛ an ka faamaba yɛrɛ la président de la transition le général Assimi Goïta il a dit a bɛ fɛn fɛn kɛ a ye jama bila au cœur de tout ce que vous faites o ye mun ye maliyɛn bɛɛ a droit à la santé donc an bɛ ka baara de kɛ sisan et très rapidement pour que an bɛ se ka régime d'assurance maladie universelle in daminɛ cogo min na o ye mun ye pour que maliyɛn bɛɛ bɛ se ka dun an bolo la cogo min na bɛɛ bɛ don n'i ta cogo ye bɛɛ bɛ don i ka cotisation sara cogo o bɛ kɛ mais l'essentiel est que bɛɛ ka taa an b'o kɔnɔ. Ayiwa n'an bɔra kanamu na an b'an kunda kulubakaw fɛ yen ka min y'an ka lasigiden kura min kan ka taa Mali tɔgɔ la Egyptekaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Caire n'o ye vérificateur kɔrɔ ye Sama Alhamdu Babi jamanakuntigi a ye a bisimila lajɛ in senfɛ sa min ye jamanakuntigi ye fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ Mali bolo kuntilenna minnu bɛ an na a y'olu fɔ a ye hakilinaba minnu bɛ a kan ka se k'a ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na cogo min na a y'o fana ɲɛfɔ a ye min ye vérificateur kɔrɔ ye n'o ye Sama Alhamdu Babi ye
a ko k'a nisɔndiyalen b'a a bisimilala jamanakuntigi fɛ min ye jamanakuntigi ye waati in na a kan ka taa baara min kɛ arabu jamana na Egyptikaw fɛ yen n'o y'an teri jamana ye jamanakuntigi bilasiraliw fɔ a ye Mali ani Egypte cɛ bɛ cogo min ye baara ɲɔgɔnya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ da donna o kuma bɛɛ lajɛlen na a y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye jamanakuntigi ye fɛɛrɛba minnu bɛ ani Egypte kɛlen don ka kuntilenna min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma bi an ka se k'an bolo don ɲɔgɔn bolo sɔrɔ ko ta na sira fɛ kɛlɛ ko ta na sira fɛ bolodiɲɔgɔnma yɛrɛ yɛrɛ ka sinsin a y'o ɲɛfɔ a ɲɛna sama alhamdu ko ale kɔni nisɔndiyalenba don min ye jamana ye a bɛ taa jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ in ka ye fala ye min ye a ka baara kɔnɔna na verificateur kɔrɔ an b'a yira sama alhamdu babi ale yɛrɛ kɔni ka baara banna nka min ye Egyptekaw fɛ yen a bɛna taa sigi ye nka min ye marabolo wɛrɛw olu bɛ kɛ a ka yamaruya o fana kɔnɔna na i n'a fɔ Liban, Irak, Syrie, Sudan ani Jordani olu bɛɛ lajɛlen a y'olu fana lasigiden Mali tɔgɔla fala ye halisa ɲɛmaaw ka maaw bisimilali hukumu kɔnɔna na an bɛ taa CNT la CNT ɲɛmaa n'o ye général corps d'armée Maliki Jaw ye ale ye diɲɛ seleke naani maaw ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ cɛncɛnfoka jamanaw kunna ale y'o bisimila ale ni UEMOA maaw ka maa min bɛ yen n'o kan ka na sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fɛ yan a y'o fana bisimila min ye CNT maa ɲɛmaa ye a y'a yira sa k'a fɔ ale ka kununko alamisadon tile kɔnɔna na maa mafalenba fila kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Leonardo Santos Simao ye ale ye diɲɛ seleke naani ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bilalen don furancɛla ko kunna ka kɛ ni farafinna an fanfɛ bolo ale ni cɛncɛnfoka jamanaw ye Roberto Alexandra Vieira ale kɔni ye UEMOA o ka maa cilen ye ka na an fɛ yan maa fila bɛɛ lajɛlen sa u nana ka na u ka ɲɛfɔliw kɛ baara bolo dalen n'u bolo cogo u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi ni Mali ka bolo di ɲɔgɔn ma min ye Nations Unies ta ye n'o ye Simao ye a ye foli kɛ ka tali kɛ ko nin waati na Mali bɛ ka baaraba min kɛ ka ɲɛsin Bamaɲɔgɔn ni wale kɛbaaw ma ani Jaw ka baara kuma ɲɔgɔnya ye tali kɛ o la u ka kuma ɲɔgɔnya ye tali fana kɛ min na sa Maliden ko ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ bi yaasa ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na ani ka se ka diɲɛ seleke naani baaraw bolo da u bolo ka kɛ n'u ka dugudenw ka laɲini ye u ka kuma ye tali ko la min ye Vieira ye ale ye jira mun sɛnɛ ka sa o ye UEMOA ka bɛnkan minnu bɛ yen baaraw kɛcogo la min ye UEMOA yɛrɛ k'ale ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan nin waati laban ninnu na Mali jɔyɔrɔ ani Mali ka baara kɛcogo ale y'olu ɲɛfɔ Maliki Jaw ye Mali yɛrɛ bɛ commission minnu kɔnɔna na UEMOA la ani Mali bɛ ka baara kɛcogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛ bɛ se ka bɔ CNT yɔrɔ ka ɲɛsin u ma sa a y'o fana bɛɛ lajɛlen dantigɛ yaasa baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye CNT ɲɛmaa ye a kɔni y'a ka nisɔndiya yira maa minnu fana bisimilara ko k'u bɛna tulo kunnandi ma ko sabula y'a dɔn k'a fɔ maa min don maa mafalen don baaraw kɛcogo la ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kɔnɔ nin waati in na fala ye Keɲebakaw fɛ yen min ye Keɲeba cercle kɔnɔna na denmisɛnninw tɔgɔla don o tako 36nan olu ye talatokaw olu de sugandi yaasa ka t'u ka baara kɛ yen sefa wari $3 sa o dira ka se k'u dɛmɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye denmisɛnninw ye n'olu ye degun sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la talatokaw fɛ yen dama dafirili la Dabiya marabolo kɔnɔna na alamisa ni kalo tile 20 o kɛra o don in ɲɛnɛmayali ye a siɲɛ 36nan de ye nin ye denmisɛnw tɔgɔla don ani sariya ko k'o sigi sen kelen kan sa jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ minisiri min bɛ muso du ani den kunna fala ye o bolofara minnu bɛ Keɲeba olu de jɛra ka nin baara in kɛ ale ni sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye Jack Gold maaw ye fala ye sefa wari $3 olu y'o di baaraw ye tali kɛ min na sa ekɔliden minɛnw ni finiw k'olu di falatɔ 3 ma min ye tala to ale buguda maaw ma min ye ɲɔ ni malo ye ale ni saki ekɔliden saki 50 ka taa se sange sulen 50 o dira ekɔlidenw ma minan fana tara ka di sa academy maaw ma bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye cogo min na donbolo kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra muso ye muso min ni damanfiri senfɛ fala ye ala sera k'ale kisi min ye Bilali Kotokaw o fɛ yen u ye safinɛ carton 2 min ye sukaro ani malo ni tulu ani sange sulen ni fini u y'o ta ka di ale ma jɛkulu ni tɔnjɛkulu minnu fana bɛ yen sa olu fana ka baara min kan ka kɛ n'o ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye olu ka pompe motrice fala ekɔliso kɔnɔna na k'u bɛna na o fana yɛlɛma k'o kɛ château d'eau ye i b'a dɔn k'a fɔ ko pompe dɔw bɛ yen olu bɛ baara kɛ ni courant de ye k'u bɛna na o falen pewu k'o kɛ château d'eau ye min ye ekɔli karamɔgɔ 2 k'o fana ta kalo 5 kɔnɔna na u bɛ sara dugu yɛrɛ fɛ ni dɛmɛ in ye attestation fana dira kɛnɛ ka kɛrɛnkɛrɛnna maire ale ni dugudentɔw sifinw fana ye attestation kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di Fasambu Keta ma bibi na ale min yɛrɛ ye maire jɔyɔrɔ b'a bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔli karamɔgɔw dɛmɛbaa jɛkulu ale ni fasodenw ka tɔnjɛkulu maaw u bɛɛ lajɛlen ye donbolo sɔrɔ ko ale kɛnɛ kan
monsieur le maire a ye dakuruɲa dabadɔ min sɔrɔ k'a fɔ Keɲeba info maaw ye an ka jɛ ka o lamɛn. Fasam Keita le mairie nɔrɔbila adamadenya tɔpɔtɔ kɔkɔntɔ kɛnɛ mun kan soja ani kɔbɛkɔntɔ ni ka fɛn ka to la kɔntɔ ka bɛ wele la fan aide la famille bari tala to jan ta fɛn dɔ bɛ di n'olu man kɛni denmisɛnninw kan dɔn ba in ɲɛnajɛ kɛ n ka commune la plus précisément ka tala to bɛn kasara mun an sɔrɔ yan man dogo mɔgɔ si Mali fan 14 bɛɛ donc ka na denmisɛnninw yatimɛw hakili sigi halisa jamana ɲɛmɔgɔ hakili b'u la donc o b'u janto foyi tɛ n bolo fo foli vraiment o b'a yira k'a fɔ autorité minnu bɛ yen hakili banna awa kasara in ni sisan cɛ hakili banna donc o nisɔndiya bɛ bolo kosɛbɛ service de la promotion de la femme et de l'enfant n'o de ye Mamadou Konate vraiment o ka nin initiative kana kɛ n ka yɔrɔ la vraiment a diyara an ye kosɛbɛ an b'u fo an b'u wele. Tɔgɔ ye Mahamadu Kulibali Keɲeba. Falaye an bɛ taa Brésil an bɛ taa fɔ Brésil dɛ n'an ka alimami min b'an seli boulevard la n'a taara yɛrɛ sɔrɔ Brésil jarakɛni a ma dɛsɛ boulevard misiri seli la sisan fo Brésil. Imam Umaru Jara k'an ka foli b'a ye Falaye k'a bɛ Brésil dugu min bɛ yen n'o ye Sao Paulo ye kununko juma min ye imamu ye a ye maaw laseli ye Falaye a ko a bɛ foli ta n'u ta ka ɲɛsin silamɛ minnu bɛ Brésil u ye a kunbɛn cogo min na bɛn ni kelenya ni bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na waleɲuman dɔn k'a b'o fɔ u ye kuma tɛ nin ko in a kɛra ni bɛn yɛrɛ ye koyi yare y'a yira sa k'a fɔ ko a ka tagali a ye a diinɛ yɛrɛ tɔ kɔni matarafali baara mun bɛ yen a ye ɲɛfɔli kɛ o la wa fana k'a b'a ka kuma fɔ laban ni min ye ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ Ala k'o don Mali kɔnɔ Ala ka Mali kisi Ala ka Mali tanga Mali ɲɛmaaw Ala ka sira d'u ma sira min na ni bɛn ni kelenya ani boloni ɲɔgɔnma ye Imam Umaru Jara kununko a ye nin bila ka bɔlɔlɔ sira fɛ Falaye k'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la azikaw olu fɛ yen an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kununko min ye kalanfa ale ni dɔnniba Aluseni Kamiya ye a ye laseli dɔ kɛ nin waati in na ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ni diɲɛ faamu cogo ye hakilina minnu bɛ a la a y'u walawala ka ɲɛfɔli kɛ a b'a daminɛ ni tesaliti ye tesaliti min n'a nafa ka bon nafa jumɛn bɛ tesaliti la fo ka taa se diɲɛ yɛrɛ bɛ taabolo min na bi min ye Aluseni Kamiya ye an ka jɛ k'a ka laseliw lamɛn. Voilà, sisan an bɛ fɛ k'a dɔn Mali la yan dugu dɔ bɛ yen Fɔrɔyanfan fɛ n'a bɛ wele tesaliti u bɛ fɛn caman fɔ tesaliti ko in kan ko a bɛ ɛri dɔw de ɲɛma walima ayiwa a kelen bɛ diɲɛ milieu de ma hali ɛriw bɛ falen yɔrɔ min na i bɛ se ka mun fɔ an ye o la. Voilà o tɛ dɔ wɛrɛ ye sisan dugukolo in n y'a fɔ cogo min la terre est globalement ronde partiellement plat donc o globalement rond kɔnɔ Mali bɛ bɛn dugukolo in cɛmancɛ de ma caman t'o yɔrɔ de faamu o cɛmancɛ in voilà Mali ye cɛmancɛ de c'est-à-dire n'i ye dugukolo in tila ni fila ye Mali fan kelen bɛ taa diɲɛ tile bɛ fɛ Mali fan kelen bɛ taa diɲɛ kɔrɔn fɛ donc fan min bɛ taa diɲɛ kɔrɔn fɛ o de bɛ o tesaliti yan fan fɛ i m'a faamuya tilanin bɛ taa bɛn o zone de quoi tesaliti zone de tilanin milieu bɛ taa bɛn tesaliti zone de diɲɛ Mali fan kelen o zone na o bɛ fara diɲɛ tile bɛ fanfɛla kan Mali fan dɔ in ka taa kɔrɔn fɛ o bɛ fara diɲɛ kɔrɔnfɛla kan donc air bɛ changer yen de o de wele ko greenwich time o de b'a daminɛ dugu dɔ la Angleterre o dugu bɛ wele Greenwich n'i bɔra yen Angleterre i bɛna Faransi n'i bɔra Faransi i bɛna Espagne n'i bɔra Espagne i bɛna Algérie n'i bɔra Algérie i bɛna Mali la n'i bɔra Mali la i bɛ taa Burkina Faso n'i bɔra Burkina Faso i bɛ taa Ghana n'i bɔra Ghana i bɛ taa Togo nin ye diɲɛ cɛmancɛ jamanaw de ye n bɛ ka jamana minnu f'i ye diɲɛ cɛmancɛ banna n'i ye diɲɛ ci milieu la fan kelen taara kɔrɔn fɛ fan kelen nana tile bɛ fɛ n'i ye jamana minnu cité ten sisan olu de bɛ milieu la tilani bɛ bɛn ni jamana ninnu de ma donc Mali ta bɛ taa bɛn niveau min Mali fana bɛ nin fana tilancɛ la i m'a faamuya parce que n ye Togo ni Ghana ni fɛn min fɔ sisan
olu bi sud fɛ donc Algérie ni Espagne ni Angleterre olu bi nord fɛ donc Mali bi ta bɛn nin fana milieu de tuguni Togo bi cɛmancɛ la mais cɛmancɛ yɔrɔ jumɛn kɛrɛfɛ Angleterre bi cɛmancɛ la mais cɛmancɛ yɔrɔ jumɛn kɛrɛfɛ nord yan fan fɛ Mali bɛ nin fana milieu la o de bɛ taa bɛn Tesaliti zone ma donc a fɔ yɔrɔ min ma ko Duga kama kɛlɛ i bɛ se k'o kɛ Mali la de en cas d'une guerre mondiale par exemple i bɛ se k'i to Mali la de ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ ka sɔrɔ i ma bouger Duga kama kɛlɛ i b'i to Tesalite i b'i kunkolo kɛ ka Europe tɛti i b'i droite la main droite i b'o kɛ ka Asie gosi la main gauche i b'o kɛ ka continent Amérique gosi i b'i sen kɛ ka Afrique tereke o de bɛ wele Tesalite o de ye Duga kama kɛlɛ ye i bɛ se k'i to yen de ka diɲɛ très bien o t'a kɛ gansan o c'est-à-dire fɛn ɲɛw de fɛ o fɛn bɛɛ bɛ anw de bolo an labanna ka kɛ komi i n'a fɔ foyi t'an bolo ale ye fɛn bɛɛ da anw de ma anw bɛ milieu la o milieu avantage ba de fana b'o fana la o nafa ka bon hali kɔgɔji n'i sera ka exploiter mais n'i ma se ka exploiter a bɛ kɛ komi fɛn t'i bolo exemple bɛ se ka naani tɛ koyi n'i ye sanu bɔrɛ da fali kɔ kan ani kaba bɔrɛ kelen fari kɔ kan jumɛn bɛ valeur kaba bolo exemple de don quoi c'est-à-dire fɛn o fɛn n'a kiri bolo f'i ka se k'a bila valeur la de n'a ma se ka bila valeur la a bɛ kɛ komi i n'a fɔ fɛn t'i bolo donc Tesaliti ye zone stratégique très très important parce que a bɛ komi sisan n'i ye missile bila yen un missile intercontinental ou bien un missile hypersonique balistique a kana kɛ ni fɛn yɛrɛ ye quoi intercontinental yɛrɛ i b'i to yen dɔrɔn n'a wulila k'a bɛ Amérique gosi a bɛ se Amérique joona a bɛ Afrique kɔni kɔnɔ yan n'a wulila k'a bɛ Europe gosi a bɛ se joona mais n'i y'o ko missile ye diɲɛ kɔrɔ fɛ ka tila ka taa tilebin fɛ i bɛ se ka sumaya o la o c'est comme e la i sigilen don i ɲɛ bɛ bɛɛ la i sigilen don si man jan i la voilà donc Tesaliti an ka nord Tesaliti nafaba min b'a la militairement o nafa dɔ ye nin ye merci. ko Russie ni Ukraine ka mankan in na ayiwa caman bɛ k'a fɔ ko a bɛ sɔn ka wolo 3e guerre mondiale la yala ninnu bɛna sɔn ka ɲɔgɔn kɛlɛ tuguni wa. voilà sisan ne y'a dɔn ni seri ma bɔnɛ bɛ jigin kan n tɛ se ma n'i ye tubabuw ye kama o ma attaqué o b'a dɔn i bɛ se la n'u y'a dɔn o tɛ se o tɛ kɛlɛ abada n'u y'a dɔn n'u sera ma u bɛna min kɛ la n'u y'a dɔn n'u ye sen kelen kari u b'o bolo kelen kari o tɛ se ma e ta bɛ kɛ mankan fu de o tɛ se ma donc tubabuw ka boli karilan a bɛ Russie bolo ka ban o b'o dɔn nin kɛlɛ in bɛ se ka miɲɛ sɛnɛ n'a tɛ falen 3e guerre mondiale la fiyewu ayi a ma nɔgɔn parce que munna n'a falenna 3e guerre mondiale la diɲɛ bɛɛ de bɛ taa ala k'an kisa ma diɲɛ bɛɛ de bɛ taa kɔlɔkɔlɔ fɛ vainqueur ni vaincu t'a la quoi 3e guerre mondiale la vainqueur ni vaincu t'a la a kɔlɔkɔlɔ bɛ se bɛɛ de ma supposant sa an k'a kɛ i n'a fɔ sa exemple la an k'a kɛ komi i n'a fɔ sa européen sera Russie la yɛrɛ an k'a kɛ o ye misaliya la min tɛ se ka kɛ quoi parce que ni kɛlɛ sera niveau la Russie de ye puissance ye nin na arme nucléaire la Russie de première puissance c'est-à-dire en cas d'une guerre mondiale quoi en cas d'une guerre mondiale Russie de fanga ka bon ni OTAN bɛɛ nin sira in kan sisan mun b'u bolo minnu dangereux don kojugu i n'a fɔ sitanaden n'a ɲɔgɔnna sitanaden kelen bɛ Faransi détruire i tɛ foyi utiliser bilen a missile kelen pewu donc ala k'an kisi o kɛlɛ ma quoi donc Faransi b'o dɔn hali n'a sɔrɔ Faransi fana ye jamana ye nucléaire bɛ jamana min bolo an ka misaliya kɛ sisan ko o ye Russie attaqué k'u sera a la i y'a faamu ko foyi ma bouger Russie tuguni an ka misali ta o ye i b'a dɔn min bɛna kɛ a système dɔ bɛ Russie bolo u b'a fɔ ko la main morte al yadu Russie al mayita su i n'a fɔ su bolokuru a bɛ wele ten bamanankan na n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min parce que Faransi traduire man nɔgɔ bamanankan na quoi
a bɛ ko bɛ n'a fɔ su burukuru mɔgɔ sara mais a y'i paro a y'i sɔrɔ k'i paro o système ye jumɛn ye Irisiw ka système nucléaire ninnu an'u ka système de missile balistique intercontinental à tête nucléaire à tête hydrogène an'u ka sous-marin ninnu minnu ni nucléaire b'a la a bɛɛ lajɛlen télécommandelen don n'a téléguidelen don ni système dɔ de ye o système de bɛ to ka gɔrɔntɔn wagati ni waati a bɛ gɔrɔntɔn aw bɛ yen wa Irisiw aw bɛ yen wa système de b'a fɔ Irisiw ma aw bɛ yen wa n'u k'u bɛ yen ale bɛ mako une fois n'o gɔrɔntɔnna n'a ko Irisiw aw bɛ yen wa ni maa ma jaabi a tilala tuguni ko Irisiw aw bɛ yen wa mɔgɔ m'a fɔ an bɛ yen a tilala ko Irisiw aw bɛ yen wa mɔgɔ si ma sɔrɔ commandement militaire la min b'a fɔ u bɛ yen o système de bɛ wuli n'a bɛ wuli a bɛ dugukolo bɛɛ détruire hali kana segin a la a ti maa si to yen n'a système wuli a ti maa si to yen parce que ale de bɛ nin missile déclencher n'o wuli o fana bɛ taa dɔ wɛrɛ déclencher n'o wuli o bɛ sous-marin déclencher n'o wuli o bɛ hors chimique ninnu déclencher n'o wuli o bɛ Shetana 1 déclencher n'o wuli o bɛ Shetana 2 déclencher n'o wuli o bɛ missile FI-24 a bɛ tila k'o fana déclencher o ti maa to yen diɲɛ dugukolo in kɔ kan o salamu aleykum. I y'a yira k'a fɔ Putin bɛna fanga la tuma min na a y'a sɔrɔ fanga ɲininaw jama ale de tun ye maa nɔgɔ ye mɔgɔ bɛɛ kan hali a ka kuma in na européens gɛrɛ n'a ye kosɛbɛ ko non k'u bɛ sɔrɔ voilà a bɛ di bi voilà effectivement a bɛ ten mɔgɔ ko sa dogolen de kɔ o de ye Putin ta ye o de kɛra Putin ta ye mɔgɔ kuma man ɲi n'i kumana i ka intention bɛ dɔn Putin bɛna fanga na don min a y'a sɔrɔ opposant minnu bɛ yen n'u bɛ fanga ɲini na c'est à dire Putin de kun bɛ ko min ni européen ka hakilila ka surun ka tɛmɛ tɔ bɛɛ kan c'est comme ale de ko mɔgɔ min ni mɔgɔ n'a bɛ se ka jɛ quoi ale de kun kɛra ten n'a maa min ka ko ka nɔgɔ par rapport n'u ka opposant tɔw ye i n'a fɔ cɛ dɔ kun bɛ yen u ka kɛ gɛlɛnba dɔ kun bɛ yen ko Alexandre Rochkoy ale kun ye maa gɛlɛnba ye c'est à dire ale kun waati bɛɛ ale bɛ OTAN menacer de a delila k'a fɔ yɛrɛ ko n'a sigila fanga na Irisi ko a bɛ Allemagne de détruire fɔlɔ Allemagne o taabolo ci pewu o kɛ gɛlɛnba in o de tɔgɔ de Alexandre Rochkoy o ni Putin bɛɛ kun bɛ fanga ɲini na waati kelen kɔnɔ o kɔfɛ tuguni u ka mɔgɔ wɛrɛ kun bɛ yen ko Jornevski Alexandre Jornevski o fana kun ye kɛ gɛlɛnba dɔ ye o fana ka ko kun ka gɛlɛn ni Putin ye bon n'i ye européen yɛrɛ ɲininka OTAN yɛrɛ ɲininka u fɛ ni Putin ni nana fanga na o n'a tɛna se ɲɔgɔn ma aussi effectivement a ma se u ma dɛ n'i y'a lajɛ a ma se u ma mais a y'i préparer a y'a dɔn k'u tɛna kisi ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma a y'u préparation kɛ voilà a y'a dɔn k'u tɛna kisi ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma a y'o labɛn kɛ mɔgɔ i bɛ kɛlɛ labɛn kɛ k'a sɔrɔ i ma kuma de n'i kumana mɔgɔ b'i ka intention dɔn n'i dɔn kumana i bɛ se ka kunbɛn mais n'i ma kuma i tɛ se ka kunbɛn donc o nana dɔn kuma min na ko vraiment ale yɛrɛ il est plus dangereux que ninnu o y'a sɔrɔ c'est trop tard voilà donc kɛlɛ bɛ kɛ ten i b'i préparer duguma de i kana kuma toujours i jija e de ka bala mɔgɔ la i kana to mɔgɔ ka taa bali la n'i ka puissance ye 4 ye to mɔgɔ ka yenge kelen dɔrɔn de ka 3 bɛɛ ka to réserve la wala o bɛɛ to duguma parce que ale nalen u ka missile minnu bɛ wele ko avant garde ale y'a bila point na u ka missile dɔ bɛ yen u b'a wele Shetana 1 Shetana 2 ale y'o fana bila point na hors chimique ale y'o fana bila point na ani sɛnɛkɛ kunda a ye baaraba de kɛ jamana in na a nalen donc militairement fana a ma ɲinɛ a yɛrɛ kɔ parce que sɛnɛkɛ kunda a ye baaraba de kɛ o fana kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ a nalen a ɲɛsinna fɛn fɔlɔ min ma o de ye sɛnɛ ko parce que ni balo m'i labɔ pas de moyen tant que ni balo m'i labɔ i tɛ se ka kɛlɛ kɛ n'i y'a mɛn kɛlɛ kɛ balo de b'i bolo donc a ye balo de bila point na fɔlɔ ka sɔrɔ ka ɲɛsin militaire fana donc a y'a yira OTAN na don tɛmɛna wala ale yɛrɛ bɛ fɛ ka don OTAN na a y'a sɔrɔ Bill Clinton de bɛ yen Bill Clinton ko voilà Bill Clinton a kun k'a ma ko problème t'ale fɛ mais ko a taara proposition kɛ OTAN mɔgɔ tɔw ye ko Putin tɛ don mais a b'a dɔn k'u tɛna sɔn a ka don ale hakili b'a yɛrɛ la mais i tɛ kuma de n'i b'i préparer kana kuma i b'i labɛn a b'a dɔn voilà a y'u dara kɔrɔba k'a a b'a dɔn k'u tɛna sɔn fana voilà donc a fana ka point fort de ye Putin tɛ kuma voilà
mais a mana kuma fɔ dɔrɔn i b'a ye a b'a bɛɛ de résumé. Très bien, a b'a bɛɛ de résumé. Ala ni Donald Trump ka ɲɔgɔn ye laban in na a balila caman na dɛ. Voilà, a bɛ ten de. O yɛrɛ u taara min kɛ Alaska. Alaska. Voilà, i b'a kalama ko Alaska ye Russie bɛɛ de ka kɔrɔ. Alaska kun ye Russie de ta ye. Alaska feerela Russie de fɛ ka di Américains ma. Donc ka bɔ Russie bɛ frontière la. Amérique bɛ, c'est-à-dire la terre est globalement ronde, partiellement plat. Donc dugukolo in tile bɛ laban. Diɲɛ laban fana bɛ taa frontière la yen. Malgré que Russie bɛ diɲɛ kɔrɔn fɛ, Amérique bɛ diɲɛ tile bɛ fɛ. Olu fila bɛ tila ka taa ɲɔgɔn kunbɛn frontière la tuguni. A bɛ ten de. Alaska ni Siberia bɛ ɲɔgɔn kunbɛn frontière la. Russie ka yɔrɔ min n'a ka sumalen don kosɛbɛ, ni glace bɛ tɔgɔ, neige bɛ jigin kosɛbɛ. Olu de wele Sibérie, Siberia. Siɲɛ dɔ ye nin fɔ. Voilà. A la mɔgɔ la dɛ, ko ni daji tun. Yanni daji ka se dugu ma. A bɛ kɛ glace. A bɛ kɛ glace. Très bien. Siberia. Ni ko bɛ se ka kɛ cogo di? Kosɛbɛ a bɛ kɛ ten yɛrɛ yɛrɛ. N'i ye daji to yen n'a ka se dugu ma, i b'a mankan mɛn duguma kaw. Tellement yen sumalen don. Bi 0 degré duguma fa degré 40. 0 degré fa. Voilà, fa 40. O Siberia yɛrɛ, Alaska ni o de bɛ ɲɔgɔn kunbɛn frontière la. Mɔgɔw tɛ min faamu. N ko Alaska bɛ Canada fana kɔfɛ. Alaska bɛ Canada kɔfɛ don. Ka na Russie ka frontière la. Parce que Russie ka zone dɔ de kun don, u y'a feere ninnu ma. U ka yɔrɔ dɔ de kun don. U laban ka yɔrɔ in feere komi o fana y'a damana tarikh ye. O kuma ka ca. Mais depuis dɔrɔn ka fɔ dɔrɔn, malgré que Amérique ni Russie ka jan ɲɔgɔn na, u bɛ tila ka ɲɔgɔn kunbɛn frontière la tuguni yɔrɔ dɔ fɛ, sira dɔ fɛ. Pôle nord fanfɛla la. U bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn yen. Alaska ani Siberia. Nafaba bɛ na. I ka kuma dɔ la, i y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nasaraw ye n'o ye européens ye, u bɛ ka ben ka taa fɛ. Ayiwa, Poutine fana bɔra ka sigi o kuma de kan. A yala ayiwa faranga jumɛn b'i bolo k'a fara nin kan? Très bien. Sisan diɲɛ yɛlɛmɛ de ko don. O yɛlɛmɛ kɔnɔ, Europe y'a tile kɛ ka ban. Donc Europe ka ko o nɔgɔyara. A tɛ komi u bɛna bɔ u wulila ka bɔ yen o tɛ dɛ. Mais u ka diɲɛ nunjuru minɛ ka bila diɲɛ ye, o date banna. Voilà. I n'a fɔ très bien. I n'a fɔ Américains, nunjuru bɛ Américains bolo bi. N ko Amérique colonisera Anglais fɛ. Amérique ma coloniser Anglais fɛ. Amérique kun tɛ grande puissance ye. N ko don tɛmɛna Amérique kun ye 2 millions ye. K'a to Faransi 18 millions ye. Population yɛrɛ la. 2 millions 18. De Faransi population bɛ 18 millions na. 18 millions na k'a sɔrɔ Europe ayi 42 millions. Don tɛmɛna Faransi population bɛ 42 millions na. K'a sɔrɔ la Amérique bɛ 2 millions na, million 2 dɔrɔn, maa million 2 dɔrɔn. O ye démographie yɛrɛ ye fɔlɔ. Donc o kɔrɔ ye olu kun tɛ grande puissance la. U nana nunjuru minɛ ka tɛmɛ o ma Angleterre de y'a Amérique mara. U bɛn tɛ dɛ. Mais sisan Amérique ka puissance ni Europe bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, Amérique kelen ka économie ka puissance ka bon n'u bɛɛ ye. Donc o kɔrɔ ye yɛlɛmɛli bɛ kɛ. Donc Europe fana ta o sera dan na. Puissance in bɛ yɛlɛmɛ sisan Asie. Mɔgɔ yɛrɛ seko t'a la, c'est tout à fait normal. Parce que démographie fana yɛlɛmɛ. Parce que Inde 1 milliard et quelque. Voilà, olu ka ca ni bɛɛ sa. U tɛmɛna Chine kan. Chine fana 1 milliard et quelque. O fila bɛɛ bɛ min Asie kɔnɔ. Donc grand puissance fila démographie la olu bɛ Asie. O grand puissance fila fana olu fana puissance de. C'est-à-dire jama caya quoi. Voilà. Jama ni ka population ni an mɔgɔ fila o ye joli? O tɛ mɔgɔ fila ya? Mɔgɔ 10 don. N'an ka seko ni dɔnko bɛɛ kɛlɛ don. An mɔgɔ fila bɛ se ka maa 10 dépasser kɛ o de. U tɛ se ka kɛ o. Donc ni démographie c'est-à-dire jamana minnu fanga mana bonya ni jamana min population cayara ni ye n'a sɔrɔ a ka seko ni dɔnko mana surunya ɲɔgɔn na dɔrɔn olu bɛ battre. Donc ni puissance bɔra Asie a bɛ sɔrɔ ka yɛlɛma Afrique. A bɛ ten de. A mana kɛ ni Europe ye. Europe kɔni tɛ se ka kɛ bilen k'a bɛ diɲɛ mara bilen o banna de o tile banna. Faut que mɔgɔw ka daw la de. Faut que mɔgɔw k'o faamu de. Olu ka diɲɛ mara de o tile de banna. U fana mɛnna la sa koyi. Europe mɛnna la dɛ. U mɛnna grande puissance la. C'est colonisation kɛ.
ka jambara siècle joli joli mais ni yo banini Europe ka puissance ya yo banini o yɛrɛ b'a dɔn u yɛrɛ b'a dɔn u bɛ fɛɛrɛ de kɛ sisan fɛn min bɛ se k'a to hali n'a bɛ ban a kana kɛ kɛko dɔ la ni a bɛ k'u man ni degun ye u b'o fɛɛrɛw de tigɛli la sisan voilà diɲɛ yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ o yɛlɛmɛ yɛlɛmɛni puissance bi kan ka yɛlɛmɛ sa Asie maa se k'o t'o la pewu an bɛɛ sigilen ɲɛna de sa a fɔra ko Chinois bɛ taabolo min kan n'u ma bɔ a kan k'u bɛ kɛ grand puissance ye économiquement puissance première économiquement diɲɛ kɔnɔ san 10 kɔnɔna na o san 10 kɛra an yɛrɛ ɲɛna sa u nana puissance la donc o kɔrɔ n'i ye min baara kɛ i bɛ résultat sɔrɔ voilà. Ni kamiya nin tun y'ale ka laseli ye ka kɛ ni diɲɛ taacogo ye ani diɲɛ yɛlɛmacogo min ye diɲɛ yɛrɛ bɛ cogo min na bi faamuyaw olu kɛcogo n'a ka kow kɛcogo la o de tun ye nin ye a bɛ dan sigi an ka tilegan na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ n bɛ dugawu kɛ sa an bɛɛ lajɛlen na Ala ka tile hɛrɛ caya ni Ala sɔnna a ma sini kari nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan a k'an bɛɛ Ala ka tile hɛrɛ caya. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.